Ni su in sen fɛ gouvernement ministre saba tun bɛ dugu kɔnɔ walasa ka sirabakan bolilaw la faamuya. O kɛra sababu ye ka baara bila sen kan min bɛ wele kasara tɛ ni su in na. Min labɛnna bolimafɛnko ani fɛn sɔrɔko ministre so fɛ. Jamana sirako lakanani baarada n'a bɛ wele ko ANASER ka sababuya la. Madame Damele Madina Sissogo ale ye bolifɛnko ni fɛn sɔrɔko ministre ye. A kɛrɛfɛ ministre minnu ɲɛsinnen bɛ lakana ni jamanadenw lakanani ma. Colonel Dauda Ali Mohamadine ani kɛnɛyako ni yiriwaliko ma. Colonel Hassan Bajalo Touré ye ni baara in daminɛ décembre kalo tile 31 san 2023. Monument de la Paix la walasa ka sirabakan bolaw hakilina jigin ni su in na Bamako mara la ani ka sirabakan kasara dɔgɔya. Anya jateminɛ ni fêtu waatu sera o waatu de ka accident ka ca ka tɛmɛ accident waati gansan tɔw ma. Donc an bɔra bi ka se yan monument kɔnɔba la kana mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ bolimafɛnw kɔnɔ a kɛra bolimafɛn sen 3 ye o a kɛra bolimafɛn sen 2 ye o a kɛra bolimafɛn sen 4 ye o kana ɲɛfu ɲɛna u k'u janto u yɛrɛ la. Fêti tɛ ban don bɛɛ ye fêti ye ni don o don diɲɛ bɛ se ka fêti kɛ nka an ka a fɔ ko 31 caman bɛ nale fêti caman bɛ nale nka mɔgɔninfin ni bɛ se ka jɔ yɔrɔnin kelen ala k'an kisi ni kasara dɔ y'i sɔrɔ siraban kasara dɔ y'i sɔrɔ i ni bɛ to a da fɛ yɔrɔnin kelen ka a ɲini u fɛ u k'u hakili t'u yɛrɛ la u k'u hakili t'u ka bolifɛn bolicogo la vitesse o man ɲi u ka code de la route fana respecté. Ministre des transports et ministre de la sécurité olu ka baara fanba an b'o conséquence de n'o ye kɔlɔlɔ min lase jamanadenw ma an b'o de kɛ an b'o de furakɛ donc alhamdulilayi bi an nisɔndiyalen don k'a ye ko u kɛlen don ka laɲini caman kɛ surtout sensibilisation caman bɛ ka kɛ pour que ka mɔgɔw laji k'o kana kɛ. Jɛkulu min bɛ wele ko police de proximité fana tun bɛ nin baara in na. An bɛ a su in na an bɛ a sensibilisation de la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ fêti fɛ circulation a bɛ ɲagami dɔɔnin mun bɛ se bolimafɛn na mun tɛ se bolimafɛn na mun bɛ règlement dɔn mun tɛ règlement dɔn u bɛɛ b'a essayer k'u bɛ bolimafɛn ta ka n'a ye circulation na bon n'a y'a ta k'a lajɛ caman bɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ u bɛ alcool ta ka fɛn dɔw ta fɛn minnu man ɲi ka na n'o ye circulation na u bɛ se ka taa se mɔgɔ wɛrɛ ma bon an kɔni an bɛ yan nɔ k'u la sensibiliser u k'olu dabila en plus u ka moto boli dɔɔnin u ka moto boli kase u ka casque don u kunna ka moto boli ka chaussure fermée don en plus fɛnɛ mobile bolila fɛnɛ u ka mobile kɛ dɔɔnin fɛnɛ parce que n'i y'a mɛn i bɛ mobile boli n'i bɛ moto boli i kɛnɛma de don n'i banala i tɛna se k'o kɛ dɛ. Denmansa dɔw fɛ sirabakan kasara tangani kocogo ɲuman ni su in na o dɔ ye ka to so ka ɲɛnajɛ kɛ n'i ka denmisɛnninw ye i n'a fɔ Fatumata Samake ale b'a ɲɛfɔ cogo min na. Parce que denmisɛnninw ka sigi u ka quartier la tan ka musique lamɛn ka thé wuli a bɛ ne yɛrɛ content mais denmisɛnninw ka kɛ janjanjan na carré kɔnɔnaw ni dugu kɔnɔna na moto boliw ni girin a man di ne ye ko bɛɛ b'a kɔnɔ bon n'u sigilen bɛ tan ne yɛrɛ bɛ don ka bɔ la a ye n content kabi su daminɛna ne bɛ don ka bɔ la n bɛ n'u lajɛ n bɛ don n bɛ bon n'u bɛ dugu kɔnɔ i hakili sigilen tɛ dɛ i hakili sigilen tɛ ka d'a kan wagati n'a cogoya n'u bɛ tantɔ i yɛrɛ bɛ sunɔgɔ. Ɲina ANASER ka fara bolifɛnko minisiriso kan u ye baarakɛminɛn di min b'a to ɲɛnaminimafɛn tali ninnu bɛ dɔn sirabakan bolilaw fɛ. An ye lakalani kunnafoniko ɲɛmɔgɔso wele walasa ka nin su in sirabakan kasara da dɔn nka an ma jaabi sɔrɔ. Habiba Nango Traoré, Mokhtar Bari, VOA Bambara, Bamako.